Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allô, les fans. Maître Badra Aliou Badjine di sabali kan kuma kan dodo ka bɔ ka foli di an ka kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma. Réseaux sociaux nasira bɛɛ lajɛlen sanfɛ min ye TikTok, Facebook, Instagram, Viber, YouTube, inshallah an b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen kaw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nin ye farafin marifa ye ka se ka mɔnɛ bɔ jugu la ni mɔgɔ min ye ko kira min ma bɛn i ma i bɛ fɛ k'i ta juru sara n'i ye nin ye ta i bɛ mɔnɛ bɔ n'a ye dɛ ni sabalila fana k'a to ala ma o de ka ɲi ka tɛmɛ mɛ n'i k'i b'i ta juru sara o fana bɛ bɛn jango i kana dan sago donc ni karamɔgɔdenw k'a ma ko muntakim nin ye mutakimu de ye i bɛ fɛ ka mɔgɔ kɛ cogo min na ɲatugu ni ɲa yɛlɛ o de filɛ nin ye ten a bɛ baara ka taa bila dugumɛniso la inshallah n'ala sɔnna ma i k'a miiri cogo min na k'i jugu ka kɛ cogo min na ala b'i jugu halaki ka bɛn i ka fɔta de ma an bɛna nin partager an ka kalanbulon na whatsapp sanfɛ n'o de ye ensemble pour réussir ka Cyril Mutakimu sanfɛ ye inshallah a bɛ partager ka bɛn bon hakili t'a lon na mais est ce que ni dimanche tɛ a bɛ baro na an bɛna nin partager maa minnu bɛ fɛ ka nin siriw nin sɔrɔ a ye kɔn ka na abonné an ka kalanbulon kɔnɔna na joona joona ka kɔn dimanche don ɲɛ n'o tɛ dimanche don an bɛ nin partager inshallah nin bɛ tila kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira a baara bɛ kɛ cogo min na k'a ɲɛfɔ kalandenw bɛɛ lajɛlen ye ensemble pour réussir sanfɛ an b'aw ladɔnniya ko kalanbulon ninnu bɛ yen bi in na kalanbulon ka ca hali 30 ye an bolo i mako bɛ lɔnni sugu o sugu la o bɛ kalan ensemble pour réussir kalanbulon kɔnɔna na tabdil batuta samiru mutakimu dalailul kairati ka gundo lolo buruju bɛ ci cogo min na ka waati minnu bɛ bɔ cogo min na cɛ 30 bɛ baara cogo minnu na turabu bɛ ci cogo minnu na a ka ca kojugu a tɛ se ka ɲɛfɔ ka ban quoi a bɛɛ kalanbulon b'an bolo alors a ye teliya joona an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kalanbulon sanfɛ n'o ye ensemble pour réussir kalanbulonba ye duba jama duba de b'a ko woloma an b'aw deli a ye abonné an ka page kan n'o ye YouTube ye Facebook Instagram Viber TikTok réseau ninnu bɛɛ lajɛlen kan a ye abonné n'a abonné na a ye notification like pour que n'an ye video bila n'a y'a sɔrɔ aw connecté tɛ n'aw nana connecté a b'a video sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ inshallah an b'a ɲini aw fɛ a y'an ka ala tɔgɔ ninnu partager pour que an balima cɛman n'a musoman silamɛw bɛɛ lajɛlen ka se k'an ka ala tɔgɔ sɔrɔ k'u yɛrɛ mako dilan n'a ye an b'aw deli a y'a kɛ ala kama a cira kama a ye siran ala ɲɛ itaqillaha a ye siran ala ɲɛ dɛ a kana an ka ala tɔgɔw ta ka mɔgɔw escroquer n'a ye ka mɔgɔw nambara n'a ye ka mɔgɔw tɔɲɔ n'a ye ngalon kan o man ɲi a ye sabali hɔrɔn yɛrɛ man kan k'o kɛ kuma tɛ silamɛ ɲuman ma an b'aw fo k'aw bɛɛ ni ce a ka faamuyako ɲuman na inshallah a b'a lajɛ an ka video ninnu jukɔrɔ a bɛna an ka numéro de whatsapp ye walasa mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ i bɛ kɛ cogo min na ka yɛlɛ an ka kalanbulon sanfɛ donc n'a ye numéro tɔgɔ ta whatsapp numéro lo a bɛ don a bɛ an kuma ɲɔgɔn ya a bɛ vocal bila ou bien a bɛ message bila n'ala sɔnna an bɛna aw ka vocaliw jaabi walasa a ka se k'a ka kunnafoni faamuya an b'a ɲini aw fɛ a kana sɔn k'an wele weleli man d'an ye dɛ appel kɔni tɛ bɛn an ma hali fitinin téléphone 9 ordinateur den 2 o tigi a bɛ baara kɛ su ni tile de bon n'alu fana nana appel ko don a ra appel b'an sɛgɛn kojugu n'an bɛ direct la a ka appel b'an ka direct tigɛ bon actuellement n bɛ ka video min kɛ ni appel kɛra sisan téléphone na i b'a ye video nin bɛ tigɛ donc o kosɔn an b'a fɔ aw ɲɛna tuma bɛɛ k'a gɛlɛya aw ma a kana sɔn ka to k'an wele appel la bon n'i ko appel dɔw b'a miiri ko appel direct téléphone yɛrɛ lo appel direct lo olu bɛ taa don whatsapp kɔnɔ ka appel vocal kɛ ou bien ka appel video kɛ appel direct yɛrɛ man fisa ni appel vocal ye wa appel direct man fisa ni appel video ye wa o tuma ne ye ka sunkuru de ya ou bien ne ye ɲɛmɔgɔmuso de ye an ka ɲɔgɔn bonya dɛ a ye moment donné on a ka se respecter donc an b'aw dira a kana sɔn ko waleya ninnu kɛ o tɛ bɛn an ma aw ni ce a ka faamuyako ɲuman na aw bɛɛ ani baraji i k'an bɛn rendez-vous sur WhatsApp inshallah
ensemble pour réussir sanfɛ dimanche assalamu alaikum a bɛ kɔn ka don avant dimanche sinon dimanche lo mana se ni ala tɔgɔ bɛna na partager de